dengan jumɛn demokrasi tɔgɔ in a daminɛna ngalon ni janfa min kan madama demokrasi sigibaw ma jɔn ala fɔ k'a fɔ janfa de kɛra an fɛ a ma kɛ tiɲɛ kan maa n'i y'i sigi o demokrasi sigila in kan k'o ye président sigila ye o janfa n'o namara o de bi don e sɔ la i nana ni laadila min ye i b'o bila piyan ko de ye nin ye janfa ye mun ye ngalon ye fɛn jumɛn ye malidenw tuma min na coup d'état kɛra Musa Tarawele la dugutigi min tun bɛ Ɲare la a don a tɛ seli Badugu na Ɲare a tɛ sabara don yɛrɛ ni maa kɛra président ye i bɛna ale fo k'a ka bonya d'a ma tuma n'a ka groupe nana fo a ko a ka fini ɲɛna na nka a ye faso janfa subhanallah bamankɛ don a tɛ kɛ pa Allahu akbar a ko a ka fini ɲɛna na nka a ye faso janfa nin ma kɛ faso kama nka a bɛna ye dɛ a ko Musa ye ekɔlidenw fa n b'a fɔ a ɲɛna Bamakɔ kɔnɔ yan a ye du dɔ tɔgɔ fɔ a ɲɛna ko ekɔliden dɔ tora o du kɔnɔ n b'o dutigi wele sisan a den min tora a k'a tɔgɔ fɔ a ɲɛna tumani sigilen tora maa kelen tɔgɔ ma se ka fɔ a ye ko a t'a sɛbɛn ka na a ye t'a sɛbɛn ka na ne bɛ n ka maaw dɔn kabako kuma de fɔra dɛ sɔrɔsi ma maa kelen fa ekɔlidenw na a y'a du tɔgɔ fɔ a ɲɛna n'a y'a du tɔgɔ fɔ ne bɛ dutigi wele ka na a den min tora ni ekɔlidenw na a k'a fɔ a ɲɛna maa tɛ ala janfa dɛ nka a ye faso janfa wa a yɛrɛ bɛ to a janfa kɔlɔn kɔnɔ tumani sigilen tora hali wawu a ma se k'a fɔ wa a tɛ se k'a fɔ hali bi ekɔliden kelen tɔgɔ ma se ka na di cɛkɔrɔba ma fo ka taa da dugukolo jukɔrɔ ɔ jɛniw n'o tora maa faala minnu bɛngɛnnikɛla minnu suɲɛnikɛla minnu n'u taara k'u bɛ taa Ashkari ka tɔgɔ ye di izini ci n'u taara k'u bɛ taa Sahel Vert ci n'u taara k'u bɛ taa Imasi ci moto feere yɔrɔ su minnu mɔra olu la ani bɛɛ jɛra ka su minnu jɔ ni Gabriel Touré da la u ye ninnu de cɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka n'o don Ɲare la kaburu dɔ la ko martyr minnu tora faso nɔfɛ minnu joli sanuma bɔnna faso nɔfɛ démocratie nɔfɛ olu de filɛ dugutigi in na an bɛna dugawu k'u ye Badugu dɛ bamankɛ sabara donbali a ko ne wa sow ni jatɔw ni bɛngɛnikɛlaw su ne ka taa dugawu k'olu ye k'olu de ye faso jɔ k'olu de subhanallah ne wa n tɛ taa jatɔw don n tɛ taa bɛngɛnikɛlaw don wa a ka janfa filɛ a bɛna ye u ye balekale diyagoya o taara karamɔgɔw taara kuranɛ sɛ ba caman kala yowa yawa yiya yaba jaba bamankɛ a tɔgɔ ye sabara donbali ma taa kaburu dɔnni k'a masiri ka kuran sama ka na anbulu don a la ka fleurs bila a la ka robinet sama ka na don a la o fleurs bi sɔn bamankɛ sabara donbali ko a ko nin bɛɛ bɛ ja karatatata ka na dibi ka an bɛɛ bɛna ye a ka da kan nkalon namaralen don a ka jelikɛ Jamusa Sumano o taara dɔ in kɛnɛ kan i y'a dɔn ni karamɔgɔ ni wari kɔntiri o ma ka bɔ olu mago t'a la o ko nin ye kuranɛ sɛbɛkɔrɔ kalan don ko Seydou Su minnu donna faso jɔli nɔfɛ démocratie su inna lillahi Jamusa Sumano wulila k'i jɔ a ko dugutigi ko wo ko a bɛ namara kan kelen a ka yeelen n'a ka fleurs n'a ka ji ko a bɛ ja dɔ bɛ bɔ a la don o don ka taa se fo ka taa k'i n'a fɔ foyi tɛ yen Jamusa Sumano ye nin ko a don jama cɛla ye ko ne y'a sɔrɔ démocratie a tɔgɔ di a taba yɛrɛ no bɛɛ bɛ kɛnɛ ka sa in ye kuranɛ e b'a la janfa kuranɛ de bɛ se ka a tɔgɔ di jatɔ ni so ni bɛngɛnikɛla k'o kɛ Seydou Su ye jamana nɔfɛ yan k'o kɛ jamana martyr ye kuranɛkɛla de b'o kɛ ala bɛ janfa wa bamankɛ cɛtigi taara i da kaburu kɔnɔ
maldum bi aya ko tugomi nyare la kabru do yoro mi no kunya kaye robinet tigera ka wala floru jara kurande Foi. kana ka mashiya golden day so ni jato di bingere kala do u sale ngoro ko ukanga di faru makatanu yede utaro le funne ci kana do minu me kaburu nze o mo be nyare laye ubado ka fo ko ingera taw nyana mabe ngai kuma akira namara do o manga to te ala ko atmana abi faso jo namara kawa ayi faso jumen joto e so ni jato ka o ma angata mali au ka demokrasi abi tanye bo tanye fega abi toli ka kasa mo nuna kadaka jato ni so ni bingeni kana au yolu deke martiru yo au yolu deke ka faso jobawi o kuma ni sikira o sigilenga o demokrasi sigilenga ne maso ni ke kabeni ke o kuma ni ala de tewa tumani ka suyani sababu fle alfa ka suyani sababu fle aya ka suyani sababu fle jomuna ka suyani sababu fle wo ibe ka mimbeki aka suyani sababu fle maliyo wahanne mami fora ibe kako o bina sonya katme ibe kaka kadaka sigoro inebe ma tudu ka bigeni kala ka songa audio ke jamana jobaw ye o kuma no yo ka jamana jobaw ala ko na sigira sigoro la fayru ka sonya ke fawka bengani ke maldo gino de flani ibe ka te atete alfa umman ko narate ngalo mi me ni sigira kan ala ti to fiu fa ka sonu o nifia ela ka ke sonya ni bengani ni ne wa man titlafiu je ka fo si ka fo justice madama umani yoroni ze ka fo jongwa la so etwadi martirute ala ya famo ni mali dajuru sama mo bo ka fiu ma mali yiti ka kodon do al karamgo mun be gringire la na karamgo yu sigo lu ruta be juga atway ma kala atway to ka mena non dai ni sigo re na isiga ngafle ko de jende horoy na tumani daga ke ale sura se ya gringiri ka transition kono alfa kunare mini onar demo ma do ale ganga ta kuma nga foso na vulutu nga ale re foso jaba ka sa ima kuma be ko be ke mal kono ay alfa kuma re kuma kamera ati bawo ay ran ala ka minga bado iba fa ka mal kono ati de flene bi ushite kuma na uyado e minga o fo mal dem bokar ke tate wallahi ate jamba be yoro mini dedu ni sedu traore sigi wulo inga abisu yani ke pia kadaka minu ngera jamana joba sedu shuye ko mi anisanu ma tura faso joldo nofe olu tei so minu vara sahil berla atwari ashkar kam magazena es imasi muto suya baw olu minu vara de ikado nu funne tura shudo ma masorowla kadaka ekumana uyo shude tega kenyonga ni so reminu mina na suyanna ku jeni gabra turedra o de kera ka kenyonga use unvunne wuro jeni u kaw jengene kana olu ke kaburu do ina nyari la ka ba kalamo duguti ya fo pian aita duti ka cheda mo ka to kaburu kono ni ma no mena ka sura be kaburu kono na ka nga do kasula obita joloko do kaburu la chugumi ka jira ka fo abe fasuga na folo ba kono foka ta o sa haga dafa akanga ta atoy di batugune nyaare katche sa ko chogoroba iye chemi fo odo amma jamvan de ko nobi anyi ka chen segimo katra o ko fe kana jira bela anye minu nge martiru ye ko resedi suye jamana no fe chena o masa jamana no fe alami ya fanyi ne fe ya famo funa ya tata diskunye ni ala de tay diskunye cheo chene yi sigi demokrasi sigi lainga I jamu ni boyoro to la ibisu ni ke bi faso jamba kadaka faso jamba atwa jamba kala ni mafala atwa di mafala ni sung olu de shu tarako ke faso jobawi o kuma ne sigira o atwa di o sigilaka olu kabara ala be shu kabla la sade e mo lu ke se du shu de o ye faso jobawi so yande go be ga so yande ke kameru su bake ikade to bake kameru bake Allahu akbar mal demokrasi halaki kufle wanya fole ble na ya tabi amali gora na ma tamita de ala ti jamba Allahu akbar na aya fo bonyo ay kata mo beni gala mo nga tisika fo wa fole ble ni banugo de nyaare ba mangé sabara do mbali anaka ci dalé be kabru ko na taka ci sakamo ko pon de martyr kata la ilaha illallah rasulullah ko bo mi tulo gala de lawa jamana bi jonga lo kawa jamana bi jobbe gani kawa o wonye bengni kala ne so ndeke martiro ye wala kan nyaw daga martiro ya ngata
ma bi marti de latigo ibi sedushi de ladige faso tanganna nga ne yemmi nge sedushi marti ka sorotai o kabara ala bi shugo bla de ko konta ibi ka kunya ajija de kwa bi ongalo ineke cheye kwa bi jija kala diliyake upma maminu shu sarbe katani minu yirete shu yefiu nga utoko fu sebe kana kai se da obeka adana kalo de bawdamo ala ya jiga de yakono ayre nana idda fa ala ki se fa ala na balmo ku ka kongofa be adoka ku be fusoro ibeka ya famo ni ne do atete ya famo ni ne do alfa umar kurana ya famo wawru ya don ne do koy wana ma ya fa ni ala fa faso tibo na be faso fe titi ko faso kanudo waye ni yoroni ngini kai atwadi ko no koy boy mama be girna ngai buga bu anga be ke fawra ma warasi gindo de flene ni fe dai faso koy ko joro ni te to ni te na ma ni yoroni bu ataka faso en jofiu fana ya soro ala tay nam sangaw akoro ko de flayene wala kelimbe ala ti jambange wati jambanji de me fiu wa demokrasi mal demokrasi le bano fe ko kote hali ka fadiya doni ang Burkina nye o temenanga ang menni jamana be demokrasi ak nyabora malife ngay ko milla sulu mai toli ne wulla kata tumu yugo baray ba tuma president bisinga so ndam ministre ba damna debito ba damna ka nga duyeta so ni bengani kelaw olu de yang martiru yi ala nyamalimo bagate shagate wallahi ni ndedo dewne wulla ni zambi samengono ko siani kala ko bengani kala opmana kerasa kan yani bido bara ya la bido siani ka kadaka ya bi million dama do di bisro ka barata koro ko ni redo no opma yire ga million chama so ya abiga chodi fasoti saka bon wona amle mo fanga sege alama ka ya fanyina ala hay bloki nyuma mi ndona amve dungeni kala uni so na ku ke martire ka jira ala so ndeke bartibe chena so ndo wala ni so ndo sisa opmana faso ti jo suyani ka faso bi jo dana diga ani yere tangini ani faso tangani o kuma na ala bi soroka faso tangani ani faso de meni ala bi soroko ni fiye mala mami no sigira sigilainga digo naka mgo nu bi ni nyanyi ni funa kan nyanyi ni minun de digo naka mgo yi parti dola nu kama kanga kita mama ni be faso be ni man nyanyi ni fole be fula nam funa soro makodo joyoro kudu toko kudu no do ko ne ayete men yoronika ngani faso ko ne ka jolido chena jongwala taka jo madama ni noko imabui abada faso si jonno ko ka saka o gelo bortole fly bi Allahu akbar wani sigara ndene insha Allah arajo tanawul blambe na so nyona misega ngere ka bamo koy ko hakili digi be kono gone du be boda de gini ka soro boda fle nu de manin daw tara yoro benkadu fana so ala ko tey ne ala ko tey abada ka yoro wara telefoni ala hina malila ala hina malila atefa mabulo atefa ndamulo to fo itamulo ble angara ko de zaboy anga sous région kono malinya ya fa bina ko ma ki ciala febe nguye waso e folo adama de ba ki ciawla bi ala ne yerate boda teble akem maw ko mo minin no tora faso no fe minu ye faso jo demokrasi jo ba ko de uyo jo no ko lu ko te minu ye fo on wala ka faso mi ndole soro minu yo jode ulu de marti ulu de ni tora faso no fe aka ulu kam ulu minu joli sana ma bona so nu ndako te de ala ni gay ka muhammad baraka sallallahu alaihi wasallam sanga o ala o geres gadun na shuina inshallah misaka nala sona mon dene na zagira ni ko manganye arizo tanulul blain segi bina ke ni nakuriya kelinga bama re koy kado ibika tlula kado jumana tiki tlula nyara la kaw kado tlula kaw tlula kado fanda oni famo tlula ube ado chedo ngabebe akipa chekuna ni jumana bi jokalo ka ngatake nabi jo nyangwa so sambisa bani ko ngora sira gajo ngati jo ka fu dungo do amita de kono dungo do amita de kono misa ka ni yoroni no wanamo yoroni dila abada dila tubutei assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.